الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرسلنا جماعة بلد الفولين بو أنا ما بامو نانو بين بارينا كبلد الفو كبدو كرام تويلا جماعة من بكنا إنجا كجماعة بلد الفو كتلا كجماعة الفو katla kokura ka jama info arsalamaw ne ta tina ke kuma janye min ka kanga fo anga mo ya belajelen fo ka ban ne ta in bina ke tashiblay abina ke hinangini abina ke duwa wudunye kanyeshi ande umma kanyeshi ammode umma kanyeshi mauma mamunun ko kulubu nidi kan kuma bo ko tigla mawo kata shibla ani hina nyini ka nyeshi uluma ani islame fure bela gele ani mawo mani bi na jamana yin kungoro nga islama ne dalembe ko kelena mba fo nin gena inga nyakma nyeshi masamima kan sara Allah ka fo ni ala sona na sen jelendo abolo jelendo kambe minna jamana kodo sika tala bi ulayina sangolo intigi ya be sayi mene wandalembala asika tenna ayiranyiran tenna flan tenna ndalembala ndusukuna munu nye walidenw joli bɔ ka u fa fu u y'a kɛ u ma gasi sigi ala ka so kɔnɔ u taara kɛ n ka so ni n ka so da la wallahi ni bɛɛ taara so ala bɛ kɛlɛ in kɛ wa n b'a fɔ n kɔrɔkɛ ni ala sɔnna ala bɛ kɛlɛ in kɛ nin kɛlɛ in a bɛ kɛlɛ in ye a ɲɛna a nɔfɛmɔgɔw b'a ye min ko a ye n den ye a bɛ kɛlɛ in ye a ɲɛna wallahi ala tɛ kɛlɛ in to u la abada ni ala sɔnna ne ndalen b'o la ala b'o kɛ o kuma kɛlɛ in bannen don kɛlɛ in ko banna o masa in de bi jo ko in na masa in de ko ten illa tansuruhu faqad nasarahu Allah
ala bɛ kɛlɛ in kɛ a bɛ kɛlɛ in kɛ barisa an wuli kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa lafulenw maa degunnenw maa minnu bɛ ka faga fu bin kɛra maaw ka jamana buruja ka danbe buruja danbe kɔrɔ ye jumɛn ye danbe dan ka kan ka kɛ hadamaden na olu ye a bɛɛ lajɛlen de sago ni maa min ye danw sago dan t'i la danbe t'i la ayi danbe kɔrɔ ye dan bɛ yen o tuma jɔyɔrɔ b'i la fɛnw bɛ yen i ka hɔrɔnya kama yɛrɛwoloya kama i man kan ka nin kɛ o de ye danbetigiya ye ni maa min ye danw bɛ sago e tɛ danbetigi ye i tɛ danbetigi ye o tuma an bɛ min fɔ nin ko in na minnu nana jamana minnu farala anw kan an balima jamanaw ani an sigiɲɔgɔn jamanaw hali ni ko in kɛra kɛcogo dɔ la min ma k'an jimisira ye an b'u fo anw ka jamana ye jatigiya jamana de ye anw bɛ bɛɛ de kun hɔrɔnya jamana de ye yan ye anw fɛrɛlen don ni min nana an b'a f'i ye i k'i bisimila an n'i bɛ kun o kuma u ka fo maa o maa ye teri jamana ye n'i ko teriya ye tiɲɛ ye o kuma i ka fo i ka teriya la nka ko in selen bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan anw yɛrɛ dama nin jamana in anw de ka ɲɔgɔn minɛ ka jɔ ni ko in ye ne y'o de ɲini ne y'o sira de taama ne y'a ɲini M5 mɔgɔw fɛ n bɛ dɔ ɲini aw fɛ a ye dɔ to n ye ka tila ka taa ale yɛrɛ ma i ye n kɔrɔkɛ ye a to an ka ɲɔgɔn faamu an yɛrɛ dama ne min y'o kuma in fɔ ne de kɛra mɔgɔ ye min ka kan ka faga k'o bɔ jama cɛ la min ka kan ka faga n'u yɛrɛ ma se k'a kɛ o n'a di u teriw n'u jɛɲɔgɔnw ma komi fɛɛrɛ juguw b'olu bolo nin ye fɛn jugu ye a ye fɛɛrɛ kɛ a k'a bɔ an cɛ la ne kɔlɔsilen bɛ ni Ala de ye n kɔlɔsilen bɛ ni Ala ye n dalen b'o la ni ko in sera don min ko in b'a tigi bolo n'a y'a ja cogo min na a b'a kɛ ten o tuma a tamaki tɛ n na a yɛrɛ tɛ n na ayi min bɛ ɲini aw fɛ jama nin jama min filɛ nin ye Ala ta tɛmɛnen kɔ a k'a bolo fa jama in na a faralen ɲɔgɔn kan o de bɛna ko dilan ni Ala sɔnna maaw y'a ɲini ka ko minnu don ko in na Ala tɛ sɔn parce que Ala b'a dɔn an ŋaniya ka ɲi misika bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala b'a wuli ka bɔ yen a bɛ na ni ɲɔgɔn faamuya ye o ɲɔgɔn faamuya Ala k'a don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛlɛ in ye jamana in bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ye nin ye hɔrɔnya kɛlɛ nin ye danbe kɛlɛ ye kɛlɛ in y'o ye il faut restaurer la nation malienne o kuma de fɔra restaurer la nation malienne rendre au Mali sa dignité son honneur o de fɔra danbe ni yɛrɛwoloya min ye Mali ta ye kunungo o ko in ka segin Mali ma barisa Mali ta don ko in bɛ lɔnbɔla n b'an kan a tɛ bɔnna
abe lombolamba alombolamba rafana ni min k'i b'a bɔn an b'i cɛ k'i fili k'i bɔ ko in kɔnɔ mɔgɔw u y'a fɔ aw ɲɛna n bɛ segin a kan k'a ɲini aw fɛ kabini ko in daminɛna n b'a fɔ aw ye ils veulent nous pousser à la faute c'est-à-dire k'an dusu bɔ k'an bila an ka yaala ka gɔngɔrɔw fili ka siraw tigɛ ka fɛnw dɔ kɛ o k'a fɔ jamanadenw ye wala kasɛriw don ninnu don tiɲɛnikɛlaw don u bɛ nin de ɲini u t'a fɛ ka jamana jɔ etc etc pour nous distraire non a kana sɔn o ma non a ye ko in kɛ ni hɔrɔnya ni basigi ni hakilimaya ye a bɛ dilan o ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna n y'a sara Ala la min fɔra a ye jamanadenw fɛ n'a m'a mɛn ni Ala sɔnna a ŋunumatɔ bɛ bɔ ko in n'a yɛrɛ ye ni Ala sɔnna wa an bɛ tila k'a fɔ ni Ala sɔnna an bɛ kuma nɔgɔya ka dugawu don ni foli kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ni n jɔra kɛnɛ o kɛnɛ kan sani n ka bɔ o kɛnɛ kan bonɲɛmasegin bɛ yen ne y'o wajibiya n yɛrɛ kan k'a kɛ asharafu shurafa asharafu shurafa a y'a jira k'a fɔ maa tɔɲɛnenw bin kɛra maa minnu kan minnu degunnen don ale n'olu de don ale ni jamana de don ale ni maa tɛ maaw y'a ɲini ka ko caman fɔ nka o ko ninnu ye kumaw ye o bɛ faamu nka bilahi a hakilila t'o ye a hakilina t'o ye a taara fɔ a ye fɔcogo dɔ de la n b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'o faamu n y'a fɔ ka kɔrɔ wa n dalen b'a la asharafu shurafa a t'a tun ka tila k'a ɲi kuna sini natɔla ne ye n jɔ karamɔgɔ dɔ fɛ o fana ye jamana in karamɔgɔba ye n jɔra a fɛ a ko n ma karamɔgɔ jamanadenw bɛ kɛlɛ min na nin kɛlɛ in ye n ka kɛlɛ ye ne bɛ nin kɛlɛ in na fɔ nka Sheikh Sufi Lassana Kane Segu ne bɛ nin kɛlɛ in na wa ni talonna yɔrɔ min na ne bɛ bin ye n bɛ nin na n fɛ mɔgɔw bɛ nin na n jɛɲɔgɔnw bɛ nin na a ye ko in kɛ a kana reculer dɛ o ye Sufi Lassana Kane ka bɔ Segu a y'a ɲini n fɛ karamɔgɔ an ka ɲɔgɔn ye wa an ye ɲɔgɔn ye fana an ye ɲɔgɔn ye an ŋunana wa a tilala ka ŋuna
wa ŋunan kan ye ala b'a lamɛn ni ala sɔnna bon fitiri sera ne bɛna kuma nɔgɔya ka duwawu kɛ n'ala sɔnna an bɛna duwawu kɛ an delila ka duwawu kɛ yan ka tila ka duwawu wɛrɛ kɛ an tɛ segin o duwawu la an balimakɛ ni an jɛɲɔgɔn Ismail Sise ya rabbi ala k'a ɲuman segin an ma ya rabbi ala k'a kɛnɛ segin an ma maa minnu n'olu binna nin kɛnɛ in kan u binna yɔrɔ min faso kumabɔ ko don a denmisɛnnin minnu ne y'u da ɲɛfɛ ka jɔ ka ɲɛsin ala ma u dalen don ne ye seere ye n b'o seereya in kɛ diɲɛ na ka tila ka taa seereya in kɛ lahara